i n'a fɔ dɔgɔkun tɔw a nisɔndiyalenba bɛ aw bisimila renouveau kumaso kɔnɔ kumaso min ni a tɔgɔ dalen don ba min daw la an bɛ foli di aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ mali fan o fan ka se ka kunnafoni gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ aw b'a dɔn k'a fɔ nin ye laadala jɛmukan ye jɛmukan min n'a bɛ lase aw ma yaasa kunnafoni minnu n'olu kɛra jamana kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ ka damadɔnu ta olu la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kan kunnafonidilaw de bɛ a baara kɛ a tɔgɔ dara ko 7 sur 7 dɔgɔkun in kɔnɔ kunnafoni la bakurubaw ye minnu ye o ye ka fɔ an ka kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔ ni o ye chef d'état major général des armées ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Rwandakaw fɛ yen nɔ ani mun bɛ se ka bɔ Rwanda an bɛna hakilina miiri kɛ o kan ka sɔrɔ kɛ Rwanda bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamana don jamana min ni farafinna bɛɛ b'i disi gosi n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ye Mali ka taa hakɛw ɲini yen nɔ ani fɛnɛ ni ka kunnafoni ta yen nɔ a nafa bɛ se ka kɛ jumɛn an bɛna hakilina miiri kɛ o kan n'an bɔra yen nɔ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ soronnalidonbaga kura ɲinina n'o ye Faure Gnassingbé EADMA ye Faure Gnassingbé EADMA an b'a dɔn k'a fɔ ale ye jamanakuntigi ye jamanakuntigiw dun olu ka kumalasela ni o y'olu ka ciden o ko kalo 16 ko fɛn tɛ fara o kan Mali dun jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ko kalo 24 k'olu fɛnɛ tɛ bɔ u nɔ la Faure bɛ se ka mun kɛ nin ko la an bɛna hakilina miiri kɛ o kan a bɛ ka jate minɛ an ka taji feere yɔrɔ la k'a fɔ ko taji ko dɛsɛ o bɛ yɔrɔ dɔw la dɔw yɛrɛ bɛ olu datugunen don pewu yɛrɛ gasoil yɛrɛ kɔni tuma dɔ la i bɛ se ka station 5 6 kɛ ka sɔrɔ i m'o sɔrɔ mun bɛ ka na n'a ye mais a kan ka jɔra wa an bɛna hakilina miiri kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ kɛ kibaruya sɔrɔ la k'a fɔ ko taji camanba donna nka kunnafoni wɛrɛw bɛ olu ko la ka se ka nin baro ninnu kɛ sɔgɔmada in na an ka maa welelenw Sori Ibrahim Jalo Sori ni sɔgɔma an b'i fɔ foli diyara n ye an jɛɲɔgɔn minnu bɛ n'an kun fama n'u ma Malik ni Mamadu Kane an nisɔndiyalen bɛ k'u sɔrɔ plateau la Sunkalo ni a tɔw tun y'olu tunu ka sɔrɔ kɛ olu ye ka taa se Yusuf Sisoko ma k'u bɛɛ lajɛlen fɔ lamɛnnikɛbagaw minnu bɛ ka filɛli kɛ an ka foli b'u ye renouveau ɲɛmaayaso ka foli kɔrɔkɔrɔyaw ye minnu bɛ baara la dibi la ni ja sanuma ni kumakan sanuma bɛ se ka sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛɛ ye foli la don kɛ jamana ye Ala ka jamana basigi jamana marabagaw Ala ka hakilima d'u ma Ala ka an bɔ ni janfa in kɔnɔ amina yarabi Mali Konate Sori y'a fɔ ten tɔ i kun famana ka sɔrɔ kɛ an kun bɛ sunkalo la sunkalo wagati tɛ da joona an kun famanen sunkalo wagati comme y'a fɔ cogo an kɔni y'a cogoba yan nɔ ok an fɛnɛ tun bɛ ka si aw nɔfɛ donc n bɛ n tɔɲɔgɔn fɛn bɛ plateau kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala ka jamana basigi ka régie mɔgɔw k'i baarakɛɲɔgɔn k'u bɛɛ lajɛlen fo ani fɛnɛ an ka cɛden minnu bɛ yen n tɛ sɛgɛn toujours ka se ka dugawu dɔn k'u ye Ala k'u kisi ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma en même temps minnu fatura fɛnɛ an bɛ dugawu k'u ye Ala ka hin'u la minnu bɛ k'a fɔ ko joginna an bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka lafiya bɔda d'u ma ka jamana kɔnɔdenw k'u bɛɛ kelen ma ka se ka jamana in ka ja ka basigi amin Mamadu Kane ka bɔ radio Clé la Mamadu i ni fama Isan b'i fo a kɛra fama ye i y'a fɔ cogoya min na voilà ko kun cayara dɔɔni bi alhamdulillah n bɛ Malik fo Yusuf Sori i yɛrɛ lajɛbaga lamɛnbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'u fo ka kanu na vraiment ka régie mɔgɔw fo an bɛ dugawu kɛ Ala ka sini Ala ka wuli hɛrɛ la ayiwa Bintu i bɛ se ka dɔɔni fara invité ka volume kan Yusuf Sisoko alternance o maa ɲɛma dɔ Yusuf i ni ɲankuma Isa k'i fo foli diyara n ye ka n barokɛɲɔgɔn fo u bɛɛ y'a laminɛ fɛn fɛn tɛgɛ bɛ nɛgɛjuru la k'u fo fɛn fɛn sɔgɔlen b'u ka jabaranin na mais fɛn fɛn b'u ka radio la n b'u fo a diyar'u ye ka dugawu kɛ an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala ka kuma banda kuma min ye jamanajɔ kuma ye amina yarabi amina an bɛ foli di aw yɛrɛ ma ka sɔn ka na baro kɛ anw fɛ an y'a fɔ k'a fɔ n ko Bintu Napo ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la radio fan fɛ Ousmane Togo ale bɛ réalisation na régie d'antenne na Dramane Kone an y'a fɔ k'a fɔ n ko babu kunfɔlɔ ye min ye o ye k'a fɔ an ka chef d'état major général des armées ni o ye général Umar Jara ye ale y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Rwandakaw fɛ yen nɔ Sori Ibrahim Jalo Rwanda ye jamana min ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ n'i ko ko yɛrɛma hɔrɔnya bi bi na farafinna a ɲɛ t'a sen kɔni bɛ olu kɔrɔ ka tɛmɛ an tɔw kan ka bɔ yan nɔ ka taa fo Rwanda ka taa expérience ɲini a bɛ mun yira e la d'accord kaba a kun ka di n ye seconde damadɔ n ka foli bila ka ɲɛsin minnu bɔra kunu ka hira k'a fɔ ko tɔgɔcɛ min bɛ ka ta ka ɲɛsin an ka golo masiri tabaw ma faransi taalen tile kana bila wagati in na jama kɔni bɔra kunu an maliyɛnw an ka yeta ye min ye ani min bɛ ka kɛ ka lajɛli kɛ a la ka fasodenw ani diɲɛ ta seere ye k'u labɔ kunnafoni tiɲɛ o kalama jama bɔra kunu an b'u bɛɛ lajɛlen fo fasoko don n'an bɔra o kɔnɔ kaba
ida sirama k'a fɔ an ka chef d'état major Umar Jara a y'a senbɔ kɔnɔkɔrɔ ka taa Rwanda ka taa jamana marabaga minnu fana bɛ yen a jɛɲɔgɔn min bɛ yen ani président min bɛ yen olu ye expertise jumɛn de sɔrɔ wagati tɛmɛnenw na ka jamana mara fo kana se ka jamana bɔ nɔgɔ la ni a bɛ ka kɛ bolokɔni taamasere ye bi farafinna kɔnɔ ɲɛta sira kan c'est normal parce que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi ni jamana kelen ninnu u delila ka ni gɛlɛyaw sɔrɔ u sera ka bɔ a kɔnɔ cogo jumɛn u ye fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan lakana bonnakun kan ani gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔla u ye fɛɛrɛw jumɛnw sigi sen kan pour que jamana ka se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ donc n'an ka lakana tigilamɔgɔw fana ni u ye jateminɛ kɛ o gɛlɛyaw kan an ni olu taw bɛɛ kelen ka wuli ka taa leçon ta u fɛ o man kan ka kɛ basi ye parce que jamana mara a bɛ fɔ de i bɛ a ɲɛsigi donc ɲɛsigi baaraw de bɛ ka daminɛ sisan transition in nalen tile kana se wagati ma je dis bien transition in nalen tile parce que ne kɔni bolo transition daminɛna bandaw ni Moktar Wan tagalen kɔ olu tagalen kɔ transition daminɛ voilà donc sisan ne bolo u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ kaban nin bɛɛ jamana an bɛ se ka bɔ gɛlɛya minnu na furaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o baaraw de bɛ nin sen kan chef d'état major ka tagali a bɛ o de kofɔ kaban. Malik, c'est vrai que Mali a ka kɛlɛ transition mɔgɔw ka kɛlɛ dɔ ye kun ye k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka u ka partenaires diversifier nin y'o sira tagamatɔ de ye. Bon, an bɛ se k'a fɔ comme chef d'état major ale yɛrɛ y'a fɔ cogo min na parce que ka to Rwanda ye interview di a yira k'a fɔ k'u taara ka se ka Rwanda olu fɛnɛ gɛlɛya tun b'u kan wagati minnu na ani fɛnɛ kana se sisan ma u ye hakilina minnu ta ani u ye baara minnu kɛ cogoya min na u ka armée ka se ka jɔ parce que ale taara en tant que militaire en même temps o de fɔ k'a fɔ ko autorité militaire comment dirais-je politique de y'a bila ka taga c'est à dire ni ko autorité politique o président ni a ka gouvernement ma olu y'a bila ka taa cogoya min na u ka se ka taa kasi ninnu ka lajɛ ninnu ka ye baara minnu kɛ cogoya min na u ka armée bɛ se ka dilan donc a taara o hukumu kɔnɔna na ka se ka espérance ta je crois que Rwanda mun kɛra Rwanda an tɛ se k'a fɔ gɛlɛya tun bɛ Rwanda fɛnɛ kan mais ani Mali situation tɛ kelen ye parce que Rwanda ta tun ye siyako kɛlɛ ye fan génocide ko kumaw bɔra la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ye kun kari ɲɔgɔn na bon anw fɛ yan o tɛ yan donc an bɛ se k'a fɔ o ni Mali ta tɛ kelen ye nka gɛlɛya tun b'u kan wagati minnu na u ye mun de kɛ cogoya min na gɛlɛya in ka se ka wuli ka b'u kan ka se ka armée d'u ma armée mun n'an yɛrɛ b'a fɔ ko armée disciplinée armée mun kolonnen don ani fɛnɛ ka se ka jamana fɛnɛ d'u ma jamana mun ne y'a sɔrɔ bibi na an b'a fɔ kan yɛrɛ bɛ to ka exemple ta Rwanda kan ka fɔ ko jamana dilannen don donc ka to espérance ɲini cogoya min na gɛlɛya min fɛnɛ b'an kan an bɛ se k'o appliquer yan nɔ nka ne bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɔ o yɔrɔ la Rwanda gɛlɛya tun b'u kan wagati minnu na Paul Kagame nali fanga la an ye k'a fɔ ale ma kɛ n'a fɔ anw bɛ ka kɛ cogoya min na bi parce que Paul Kagame a nana wagati min na a ye ordre de bila jamana kɔnɔ donc ordre min bilala jamana kɔnɔ fɛn jumɛn ye fɔlɔ o de ye jamana kɔnɔdenw k'u ɲɛsin baara ma ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen k'i bila i ka hukumu kɔnɔna na cogoya min na o baarada la o bɛ se ka yiriwa ale yɛrɛ fɛnɛ n'a ka gouvernement fɛnɛ bɛ se ka mun de kɛ cogoya min na jamana fɛnɛ bɛ se ka développer donc u taara n'o tasiraw de hali n'i y'a ta k'a lajɛ a wagati la olu ma bɔ k'a fɔ ko karisa de ye nin kan na walima karisa de ye nin kan na nka histoire nana n'a ye ka tila k'a yira ka ten cɛ o tigilamɔgɔw ten kan ani rapportw bɔra san caman kɔfɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu kɛra sababu ye ka se k'o baara k'olu fɛ yen nka a wagati la olu ɲɛsin fɛn mun ma o de ka baara kɛ cogoya min na jamana bɛ se ka jɔ je crois que ni espérance bɛ se ka sɔrɔ ni ne bɛ se k'a fɔ ko espérance bɛ se ka sɔrɔ Rwanda ta la o tɛ taa foyi le fo kɛ jamana ɲɛmaaw fɛnɛ ko o kelen yira maliyɛnw na k'a fɔ bibi in na cogoya min na an ka bɔ nin situation kɔnɔ karisa nɔ don karisa nɔ don ou karisa de ye nin kɛ tan o bɛɛ lajɛlen ka bɔ yen mun de bɛ se ka kɛ cogoya min na anw bɛ se ka bɔ nin situation kɔnɔ jamana kɔnɔdenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na baara bɛ se ka kɛ e bɛ baarada fɛn fɛn na e k'o baara kɛ cogoya min na o yɔrɔ bɛ se ka yiriwa je crois que n'an bɛ se ka expérience ta Rwanda ta la ne bɛ se ka fɔ o ye yɔrɔ ye parce que n'i y'a ta k'a lajɛ hali sini o kelen de bɛ yen baara de bɛ yen fɛn wɛrɛ foyi tɛ yen nɔ hali minisiriw i b'a ye k'a fɔ Paul Kagame ka gouvernement na i b'a mɛn de ko minisiri dɔ bɔra a remplacera i b'a ye ko minisiri dɔ bɔra a remplacera minisiri dɔw bɛ ko dɔ kɛ a ko yera k'a fɔ k'a kun b'a kunkɔrɔ la a bɛ bɔ yen nɔ ka minisiri wɛrɛ bila place la k'a bila justice ka bolo kan donc foyi tɛ se k'o kɛ fo transparence ka na ani fɛnɛ
jamana ɲɛmaaw k'a yira la k'a fɔ u bɛ jamana kɔnɔdenw ye cogoya min na jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ka se ka wuli ka bɔ kɔnɔ ne bolo espérance de bɛ se ka tirer ani fɛnɛ ka se ka armée kɛ bɛɛ lajɛlen ka armée n'a fɔ Sori y'a fɔ cogo min na armée tɛ maa kelen ta ye k'a fɔ ko anw wulila anw bɛ fɛ ka armée dɛmɛ walima k'a fɔ ko ninnu tɛ armée kɔ armée ye républicaine de c'est à dire armée ye bɛɛ lajɛlen ta de i bɛ armée na o i tɛ armée na o i somɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ armée na donc armée ye jamana ta de bɛɛ lajɛlen jɛmakan de don ka se k'a bila hukumu kɔnɔna na an kana se ka armée kɛ k'a politiser ka kɛ maa dɔw ta ye ka maa dɔw ka juguya n'o fɛnɛ kɛra o bɛ se ka gɛlɛya fɛnɛ an ka sɔrɔsiw fɛnɛ ma. Youssouf Malik y'a fɔ c'est vrai k'an inspiré Rwanda la mais ni peuple population ni Rwanda population ma kɛ kelen est-ce que a expérience bɛ se ka nafa ɲa parce que fɛn dɔ ye ka armée soutenir mais tuma dɔw la fɛnɛ ni armée ka soutien dɔ fɛnɛ ye yuruguyurugu kana kɛ ko wɛrɛw kana kɛ i b'a fɔ ko Rwanda y'a kɛ cogo min. Je crois que ça excusez donc il faut an ka visite bila contexte yɛrɛ kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ n jɛɲɔgɔnw y'a fɔ u ka kuma kɔnɔ u taara pour s'enquérir en tout cas de l'expérience rwandaise mais au-delà de ça n'i ye an ni Rwanda histoire jateminɛ d'abord an bɛ farafin jamana ye parce que de plus en plus il faut aller vers la coopération sud-sud jamana minnu n'aw bɛ ɲɔgɔn sinɔgɔkan mɛn ɲɔgɔn ka problème kalama olu kana surtout n'i ye chef d'état-major de l'armée rwandaise jateminɛ bɛɛ y'a dɔn a kɛra MINUSMA ɲɛmɔgɔ yan donc a bɛ Mali dɔn a bɛ Mali sɔrɔdasiw dɔn a bɛ Mali armée réalité dɔn donc an ka chef d'état-major ka taa o yɔrɔ la ka taa visite la moi je crois que c'est une très bonne chose qu'il faut saluer parce que o kɔrɔ farafinna de plus en plus an yɛrɛ y'a bila an kunna k'a fɔ an yɛrɛ de ka kan k'an ka problème ɲɛnabɔ olu kan ka taa tubabu nɔfɛ tuma bɛɛ donc n'a yɛrɛ dama n'an yɛrɛ jɛra je crois que an y'an effort conjugué e bɛ se nin na nin bɛ se nin na nin bɛ se nin na je crois que a bɛ kɛ sababu ye feye caman b'an ka gestion na nin fɛn olu ye kelen filanan n'i ye Rwanda jateminɛ u y'a fɔ ka kuma kɔnɔ an y'a dɔn génocide kɛra Tutsi ni Hutu ni ɲɔgɔn cɛ donc o kɛra sababu ye maa miliyɔn kelen plus d'un million de morts donc o kɔfɛ de o peuple sera ka reconstituer donc je crois que Mali fana hali n'a y'a sɔrɔ an ma génocide man kan fɛ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ kɔlɔlɔ dɔ de kɔnɔ n'o ye crise ye donc o crise de kan ka permis ka taa yɔrɔ wɛrɛ explorer ka jateminɛ yɔrɔ minnu na olu sera k'u ta u ka difficulté surmonter cogo min surtout finitigiw ka yɔrɔ niveau la parce que en réalité un pays d'abord c'est l'armée quand tu as une armée forte a ka ca Ala fɛ ka ko caman bɛ yen a bɛ se ka ɲɛnabɔ donc ni chef d'état-major taara o yɔrɔ la ka taa Rwanda ka se ani Rwanda président ye ɲɔgɔn ye ani Rwanda ministre de la défense ye ɲɔgɔn ye ani Rwanda chef d'état-major de l'armée ye ɲɔgɔn ye je crois que ça c'est des signes quand même qui sont quand même à encourager donc o kɔrɔ ye déjà Mali autorité o souci ba min b'u la bi o ye an ka lakana an ka sécurité ko lakana donc fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka se k'o nɔgɔya cogo min na u bɛ k'o baara de kɛ donc je crois que il faudrait en tout cas encore une fois de plus féliciter les autorités pour ça. Mamadou Kane an b'a dɔn k'a fɔ e kɔni Rwanda ko ka di e ye kosɛbɛ est-ce que an ye sira ɲuman de ta nin ye k'a fɔ k'an ka taa Rwandakaw fɛ ka misaliya ta olu kan walasa k'an ka armée sinsin en même temps k'an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka bɔ o kɔnɔ. Oui, ça, Ningal Djena, c'est qu'à Sira Koloui, j'aborde dans les mêmes sens. C'est-à-dire que New Rwanda, d'abord, c'est un petit pays, 26 000 km², il y a Ansongo, 24 000 km². Il veut finir par Ansongo, Rwanda, mais c'est près de 13 millions d'habitants. Nous, l'armée, aujourd'hui, l'armée a un effectif d'environ 33 000 hommes. C'est extraordinaire parce que le Mali, c'est plus d'1 million, 41 000 km², mais en armée Bibi, on parle de 40 000 hommes. Donc pour vous dire un peu, c'est pas 40 000. Ouais, on donne des estimations. C'est pour vous dire un peu l'ambition de Paul Kagame. Paul Kagame déjà c'est un ancien rebelle. Le Front populaire rwandais FPR a un combat mené en 94, vous l'avez dit, génocide période là, au lieu de guerre gagnée. Et en tant que chef rebelle, en tant que militaire aussi, Bibi Nani Kagameta, il a une diplomatie militaire. Je crois que c'est la raison fondamentale pour laquelle un chef d'état-major général désigné Atara et non. Parce que vous fangez l'armée. Oui, il est intelligent. Il a massivement investi dans l'armée. Donc, il y a un armée, l'équipement est non-sang. Mais je m'explique. C'est-à-dire que en Afrique australe, il y a au Mozambique, depuis 2017, là-bas, c'est une population majoritairement musulmane. Donc, Ansar al-Sunna, nous, Al-Shababi, l'État islamique, donc,
il y a eu environ 2600 morts de 2017 jusqu'à ce que Rwanda au Kanaka Keleba en 2021. Donc pour vous dire que il y a 1000 hommes qui est bâclé. Paul Kagame a décidé de courir Blagata au Rwanda. Il a en un mois, pardon, Mozambique. Voilà, Mozambique. En un mois, la province de Cabo Delgado, dans du Corofon, mais notamment les gaz naturels liquéfiés. Total, il y a un projet gazoduc qui a une valeur de 20 milliards de dollars. Oui, Palma, c'est une ville qui était occupée par les djihadistes pendant un an. Palma, ni Mozambique de la Praia, où il a libéré en un mois. Avec les troupes mozambicaines. Donc, pour vous dire un peu que c'est une diplomatie militaire agressive, parce qu'au Soudan du Sud, au-delà de Mozambique. Donc, on sait non seulement on fait tout à fait, mais ça c'est extraordinaire. Voilà, justement, Kagame, je crois que c'est Youssouf qui disait que la diplomatie sud-sud. Voilà, Kagame, au Kelenga, du coup, nous libérer. Il est parti au Mozambique avec discours à Koko. Les Africains peuvent se faire confiance. Je sais que Mozambique a réussi à il est en Centrafrique, il est au Soudan du Sud. Mozambique a prévu à Bella. Parce qu'en c'est vrai, Francine n'a pas demain. Mais Nina, il a dit, c'est un pays africain. Un petit pays, mais grand. Par l'image que son président lui a donnée pour le Kagame. Parce que ambition bala niveau de la Bibi en Afrique australe, Tchad bambulo tugamna, Tchad surasu bambulo tugamna, Rwanda fanambi Botswana ni même les Soudan Burundi ou Rwanda soldat yo tuwa kelen la. Parce qu'il a dit Jean Bosco Kazura, l'ancien patron de l'amunissement, le chef d'état-major général des armées rwandais, avait Mali don. Mais au-delà de ça, c'est un fin connaisseur du djihadisme. Avec djihadisme. Donc, Kagame qu'on allait là parce que c'est un ancien rebelle. Donc, Oumar Diaratara avec sa délégation pour s'enquérir de cette expérience, c'est une grande expérience, ça. Parce que nous, Kaouli, en un laps de temps, Kasega Dougouf l'a libéré. Pendant un an. Oui, Donia Badiboula, ça. Donc, on espère en Kango parce que je me rappelle le juge Jean-Louis Bruguère en 2006. Il a accusé Paul Kagame, Juvenal Abiyarimana, par exemple, Fagara. Je crois que le Rwanda fera désormais face à la France. Histoire. Francophonie n'a qu'à faire à Bella. Bora Bella, Jorola, Yirama Horiata, souveraineté. Donc tout ça, c'est des très très bels exemples. Mais Mali qui a fait peut-être à la différence du Mali, j'insiste là-dessus. C'est-à-dire que Paul Kagame Baram, que Issa Mouri Darala, Jamana Konodo Unyoromne, armée qui pyramide Jamana Konodo Unyoromne, ou Barakera, dans l'ordre et la discipline. Ça nous manque ça. L'amé fait que Rwanda Nyonae, Fanga discipline, Anga Frafrali Ndabla Follow. Ça ne sert à rien ça. Faut être jo frafralika. Moi je crois que n'a nyogomne ka danyogona. Malika afo ka barake. Wallahi ça. Faut être no dien fin faut être comme de semul. Donc cet exemple là akanga ont inspiré, akanga Belaji l'a inspiré parce que bibi na l'expertise rwandaise a servi Burkina, servi Niger. Jamana fait gela qu'on a là. Je crois que c'est quoi demain quoi. Aywa bebe na kan foko ni Rwanda ka bolodi nyokoma ko anafa be bonya ola ame ala deli anafa ka bonya jamana kan ani geleya munun be jamana kan aka se ka wuli ani oluka tigadi nyokoma fe akana ke tigadi nyokoma mi ni kofe abikla ka manga wera ala ka ankisi oma ame na nga babu fulana la obetalike mali ni seria o alno yasro grande kundara anka kabi wakati mi fosi san foi mabo ahakela nga geleya mi o e ka fo mali maranye mugo wera tara kata se togo ka ka jamana kuntiki ma ko aka laje ka kuma antokola wala Mali Konate muna for Nyasimbe ebe for Nyasimbe choix ka nyeshi for Nyasimbe ma eba ichu bon d'abord on debe for Nyasimbe ka choix nke muye te dore doyen do ngo makorodo CEDEAO konnana okorote ka fo ka koroni Alassane Dramane Ouattara fanga la ka bi 2005 donc aka fanga ka koroni ton bela jelinga fanga donc makorodo akonnana donc yira kon ba kala mani u ka fen nu kono ajiko tala wire ba fo ko la fonction prime donc e mena la kateme to kan o fene doy flana fene juma bi tasoro ani nunu président nu tla bela jelen fene kadi sabana fene juma be domina ko bi Mali tu nyeshi yoro ma CEDEAO konnana
i b'a ye k'a fɔ bibi na u n'an ka fanga mɔgɔlaw an tɛ se k'a fɔ k'u kɔdɔnna ɲɔgɔn ma nka u hakilinataw tɛ kelen ye. Mais fort ɲasin bɛ an bɛ se k'a fɔ a n'an ka faamaw kɔni tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo hali ni y'a sɔrɔ k'a fɔ o lien tissera à travers Ibrahim Boubacar Keita Ala ka hinɛ la parce que fort ɲasin bɛ ani Ibrahim Boubacar Keita fana ka famille u gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ mun ye gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ ye hali ni y'a ta k'a lajɛ Karim Keita ale den dɔ tɔgɔ dalen fort ɲasin bɛ la donc kɔrɔ b'a jira k'a fɔ o fana kɛra sababu ye an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ a n'an ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita fana ka wulikajɔ dɔw kɛra o la wagati cogoya min na a bɛ se k'an ka jamana ɲɛmaaw ka se k'u dɛmɛ donc an bɛ se k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ o de kosɔn an ka médiateurs talen u y'a fɔ k'a fɔ ko CEDEAO dɔrɔn tɛ mais diɲɛ bunakun kan bon bibi na diɲɛ bunakun kan maa mun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a bɛ ka tasuma da don maa mun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ a bɛ ka tɔw lamuruti an ka jamana kama bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o ye Faransi ye donc n'i ye fort ɲasin bɛ fɛnɛ ni Faransi fɛnɛ ka cɛla jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fort ɲasin fɛnɛ ka choix o yɔrɔ fɛnɛ na o fɛnɛ ɲɛna parce que ani Faransi fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn kan fɔ donc k'o bɛɛ lajɛlen ta kan donc o bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ CEDEAO kɔnɔ a jɔyɔrɔ mun bɛ yen nɔ parce que a ka fanga ka kɔrɔ ni tɔw ta ye ani tɔw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka di bibi na Mali tun wulila ka ɲɛsin Burkina ma Burkina ma hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ an y'a fɔ ko fort ka kan ka médiateur ye cogo min na n'o ma fɔ tɔw ta la sinon Mali wulila ka se yɔrɔ Christian Kabore ma wagati la an y'an ka CNT ɲɛmaa bila ka taa a fɛ yen ka taa fɔ a ɲɛna a bɛ se ka an dɛmɛ cogoya min na a ko la Alassane Dramane Ouattara an y'o kelen fɛnɛ kɛ an sera ka taa se fo Guinée Bissau ka taa se o président fɛnɛ ma fo o yɛrɛ nana anw fɛ yan Mali kɔnɔ ka taa se fo Ghana a nana Akufu fɛnɛ fɛ yen nɔ bon an y'a ye k'a fɔ o fɛn filɛ bibi in na olu bɛɛ lajɛlen n'an ka jamana ɲɛmaaw tɛ ka kan kelen fɔ ten donc an bɛ se k'a fɔ fort ka jɔyɔrɔ bɛna fa mun na o yɔrɔ la CEDEAO kɔnɔ o bɛ k'o yɔrɔ ye cogoya min na ka maa ninnu ka se k'u fara ɲɔgɔn kan ka se k'u yɔrɔ la o bɛ se k'an ka transition dɛmɛ cogoya min na maintenant mun ye diɲɛ ta ye komi n y'a fɔ cogo min na o ye Faransi ta niveau ye parce que n'i ye nin jamana nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ hali an b'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara ni Faransi ka surun ɲɔgɔn na nka Paul fort ni Faransi ka surun ɲɔgɔn na ka tɛmɛ hali Alassane Dramane Ouattara kan donc kɔrɔ b'a jira k'a fɔ o yɔrɔ fɛnɛ na a bɛ se ka peser yen nɔ ka se k'a lajɛ ka tension peser cogo min na an bɛ se ka taa ka bɔ nin situation kɔnɔ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ médiateur tun bɛ wuli ka na anw fɛ yen n'i ye MINUSMA CEDEAO ka communiqué laban fila ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a tɛ Mali yɛrɛ tɔgɔ fɔ donc kɔrɔba b'a jira k'a fɔ bibi in na CEDEAO fɛnɛ bɛ ka essayer k'i kɔ don anw ma fɔlɔ an tun y'an kɔ don CEDEAO ma cogoya min na an bɛ don min na ko bi CEDEAO fɛnɛ bɛ k'i kɔ don anw ma donc fo k'an ka wuli ka jɔ cogoya min na yan'a ka se niveau dɔ la an kana tɛmɛ o niveau kan cogoya min na fo ka bɛɛ bɛ se ka na hali n'i y'a ta k'a lajɛ depuis kunna sini an ka délégation dɔ bɛ Accra cogoya min na an n'u Accra n'o ye CEDEAO ɲɛmaa ye cogoya min na n'o Ghana voilà no CEDEAO ɲɛmaa ye an n'u bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ hali n'i y'a sɔrɔ bibi in na u jɔlen bɛ jɔyɔrɔ la n'o ye k'a fɔ a fan caman n t'a fɔ k'a bɛɛ fan caman bɛɛ lajɛlen jɔlen bɛ yɔrɔ min na surtout o ye Union africaine ka position ye k'a fɔ ko 16 mois nka yanni an ka taa o yɔrɔ la ka taa fort fɛ mun de y'a to Algérie ta ma ɲɛnabɔ faut que maaw k'o faamuya k'a fɔ bibi in na diɲɛ jamana fɛn o fɛn bɛ yen nɔ problème bɛ diɲɛ kɔnɔ o kɛlɛko kɛlɛ c'est-à-dire n t'a dɔn kɛlɛko problème n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na armée ko kɛlɛ de bɛ yen bɛɛ bɛ fɛ k'i fanga jira jamana wɛrɛw la ni ye Algérie ni Faransi ta k'a lajɛ waati dɔ tun kɛra gɛlɛyabaw tun bɛ nin jamana fila ɲɔgɔn cɛ bon k'a ye k'a fɔ Mali fɛnɛ kɔnɔna na gɛlɛya tun bɛ Faransi ni Mali fɛnɛ ɲɔgɔn cɛla la donc Algérie profite o situation fɛ ka se k'ale ka problème régler parce que Algérie nana k'a fɔ ale bɛna kɛ médiateur ye depuis nin waati min na Algérie ni Faransi ka problème an bɛ se k'a fɔ a résoudre la 90% an bɛ don min na ko bi Algérie kunkan fɛnɛ tɛ mɛn bilen parce que Faransi tɛ fɛ Algérie ka dɛmɛ voilà fɛn bila Algérie parce que Algérie nana anw fɛ yan k'a fɔ k'u bɛna anw dɛmɛ u bɛ nin kɛ donc Faransi o yɔrɔ ye min ye o ye stratégie kɛ donc olu ka fɛn ɲɛnabɔra waati min na an t'a fɔ k'u ye marche arrière kɛ nka même u kɔni y'u tɛgɛ jigin an bɛ don min na ko bi donc o bɛɛ lajɛlen mun ye anw de kan k'a lajɛ sisan ninnu fɛn fɛn bilɛ nin u bɛɛ bɛ wuli u bɛ na géopolitique la géostratégie politique u bɛ na anw fɛ yan ka profiter k'u ka jamana ta ɲɛ donc anw fɛnɛ de kan ka lajɛ anw bɛ se ka taa cogo min na k'an profiter an ka jamana ta bɛ se ka sɔrɔ ka sɔrɔ jamana yɔrɔ min profiter an ta la fort bɛ se ka mun sɔrɔ anw ɲɛ bi fort bɛ se ka min sɔrɔ a ye c'est d'abord danaya min b'a kan au sein de la CEDEAO an bɛ se k'o profiter parce que bi n'i y'a jateminɛ an ka nɔn dogo kow kɔfɛ Mali yɛrɛ sɛgɛnna bi hali autorité a nɛgɛ t'u la tuguni nin situation nɛgɛ t'u la tuguni parce que olu de wulila ka taa fort voir pour que fort ka se ka kɛ médiateur ye c'est auprès de la CEDEAO pour que sanction min b'an kan ka se ka lever
Maintenant, il y a une question qui me posait le choix. C'est-à-dire qu'il faut qu'un choix. Ni à Djatemina, fort ni Assimi Fanakasu. Peut-être que je dirais peut-être qu'ils sont de la même génération. Halna sur fort qu'à Corona et Doni. Bon, ils sont peut-être à peu près de la même génération. Donc, nous venons famille. Et puis, il y a mes fana, nous avons fort, il restera kana, dougouna kana, Assimi Kumanoga. Donc, certainement que Ani Assimi Kumanoga, ou bien à fin de dégâts, car il a qu'à faut, ou bien ma libre situation, mais on a c'est tout là. Il faut fradama, aya Djatemina Kafo, Mamindo, il n'a jamais été maximaliste. C'est-à-dire que. Elle était grandée Bounya. Il a toujours eu, en tout cas, il a toujours soutenu le peuple malien. Donc, au cas où le peuple malien soutenu, en une combat. Donc, ni au lubé frangonga, il va avoir choix un choix fortuit, quoi. Donc, un choix a mérité l'endo. Parce que à Dana Baga, c'est là, ensuite, ni Assimi Fanatier, relation d'Atimina, je crois qu'à Bisseka Fenchama Nasama. Maintenant, fort Bisseka Moussouraï. Je crois que la situation est comme bi. Comme presque le Mali n'a plus le choix. Choix d'un tourni. Mais en 24 mois. Non, 24 mois. Nous avons des négociations qu'il a données. Parce que le Premier ministre de l'Offre CNT là. À tout moment, il y a 24 mois. Il m'a engagé pour date un. Côté wuli non côté faux ni beta négociation na ibiga dati faux iniga dati beta négociation na mais de négociations de compromission de concession en concession avec un compromis mais a fera 5 ans au négociation au marchandage de au néo fradama faux au dati nous ne marchandage de 5 ans, 4 ans, 3 ans, ou les marchandages. C'est-à-dire que dans la transition de là, on a blanc qu'on a une transition, c'est que mandat électivité, et puis une transition n'a pas pour vocation de résoudre tous les problèmes d'un pays. Il y a priorité au dos de Djatemine. Kajamana Basigi, Kalafili, nous m'a organisé pour que Mounoumana légitimité sur Uluga Sega, et réforme Mounukanga, Uluga Segake, et réforme Mounukanga, transition, et réforme Mounubeke Saoubie, Kalafili Nanamake, ka fendo et en tout cas fendo là mais nego kebe 5 ans de transition ou de transition et tout nous ni beau fait il présenter les peuples de choisir ben OK donc me faire faudront fort qu'à choix je crois que fort qu'à choix parce que tout simplement malien au Sénégal ali mali autorité au Sénégal bien n'était machila ni situation n'était machila donc il faut qu'on sorte de là et pour sortir de là proposition mimana que c'est là Mali est obligé de faire quoi sorry Ibrahim Diallo ma people kaba ini kala ni kera isufla ani ay jabi mindi jige jelan baji de sorry non on parle pas de la transition ici la position de Fort et Fort mais c'est comme obtenir mais ayo de jabi non c'est pas ça kaba moi je pense que Ankabo il est temps aujourd'hui Ankabo M5 ko kele kono Ankabo transition ko kele kono Ankana maliko la aywa o pas Fort mais c'est comme à savoir d'abord que Fort il a été un président qui a eu les mêmes problèmes à peu près comme nous aujourd'hui. Abina sanction qu'on Union européenne sanction qu'on a. Pendant 10 ans, il a pu supporter. Et aujourd'hui, les gens pensent que Eyadema, comparativement à Macky Sall, à Alassane Ouattara, il pèse plus lourd que tous ces gens-là aujourd'hui. Jamana pèse le développement d'un pays. C'est pas pour zéro que Fort. Et puis, le Mali n'a pas sollicité que Fort soit notre facilitateur. Ninta n'a pas fait le Mali. Allez, Willa Kanaya. Donc, mais je communiquer de Bora comme quoi le Mali a officiellement. Bon, officiellement. Sinon, en Anaya, allez follow de Willa Kana Mali Kona. Ka Assimi, assimilé. Ka avion takatako de Warka Alassane. So Ibada na chukamina. Tu sais qu'on a chukamina. Ibada na chukamina. Non. Mais on est sur le plateau. On a chukamina information du même Bola là. On a chukamina, tu connais ça. On a chukamina bebadon. Aujourd'hui, on a sanctions mikono. C'est pas le Mali seul qui souffre. C'est vrai que si là où quelqu'un a embargo bien anka, anka ka gléapun. A gléabe ka seki mana chamane ma. Ali munda de mutaka. Donc et a des ma wula kana Mali kono. Ani Assimi Ngoye, ani Alassane Ngoye, ani Macky Sall Ngoye, a Karakata. Minte banu ni ngoche. Masite anaya. Même c'est qu'à Foko Fort nana ani Assimi Ngoye ni beka le keru ni ngoche. Il faut dire paix à son ami Ibrahim Bouarketa. Ni mona na ka kuma ife. Na digitara pendant un mois. Wulika sam. Il nana en fait bon maintenant tu commences à be chukudi. Ni au kera. Au te ka Foko nous on se voit en position de faiblesse. Ka Foko sida au kelembe ka kodu ana
notre position au Mali ici, on est benaka Maliens. Dialogue national inclusif fait. Ne benale au Kaba. Menale. On est benaka ko sandourou. En Maliens. En Takara. Nous et Dobola. Assimi de préco. Ko sanfla. Sogal de Segnaka. Sanfla. Apma bora assimi preda. Sogal de Segnaka. Moi je voudrais qu'il y ait un gars bon ko kelekono. Ankana Malibe Guillaume Ekonobi. Il a terminé par le thème du Rwanda là, par un mot très intéressant que Kaba Ampanakuna, l'union sacrée autour du Mali. Il a dit Rwanda, Bella Djelensira, ou très bien, Guillaume Rwanda, Kakele. Mais Mali Konambi, ni min d'abord Djemanako, Marala Kaba, Kobla Krefe. Ale ra koni na damado jamana la fo te kanya oh for be se ka musoro for be se ka misoro kaba dana blebele ba de be akan parce que anya an jigi da maumaka ni o nana ni be ka serona an no che no tara France amba fo ko est ce que min nana kuma ani ngon che mali ko gele ala ni ndonwa o misalia atese ka bango kaba am selak se ka bango makisale doy anya jigi da kan Alassane Konu côté good luck direct Konu fene côté blé donc anya jigi da mamaka abebora anjigi kro donc moi je pense qu'aujourd'hui forme fleni anya ye ka fo mon garantie be bolo go for frente ake o chuga kel natin donc garantie juma be bolo danaya bamono ba fo ko dondo nabeja de be so mada aywa iba do ka fo ko ni doin abeja donc for be se ka kalom ganna ne nyini kana dama non asmi o de fo 600 ni ango ko ke sanduru nambora sanduru kono kana sanfla la anka position est sanfla de parce que anka jumana yamgo refana wusoti aywa merci nganima mamadou kan forbe se ka musoro ka di awma ka so ka awnya anta foka ba ngante bo kalo mugan nani kan kasoro CEDEAO ni Union africaine du me kalo temps ani woro de ka déjà se ka musoro c'est un homme d'expérience. Amena président. Ça fait 17 ans il est au pouvoir. Il a fait depuis pas face à en 2005. Et puis Nimbara c'est un héritage. Tiens redo. Nyasimbe Yadima, son père Afa. Afa est qu'elle est chamamban Afrique on a l'Afrique de l'Ouest en Afrique centrale ici. Oui. Côte d'Ivoire. Qu'elle est banaba kundo en soi. Côte d'Ivoire qu'elle est d'amener en Clivala 99 2000. Donc je crois que c'est un héritage. Je dirais que c'est un facilitateur parce que je crois que confusion Minironina et Goodluck Jonathan reste le médiateur de la crise malienne, médiateur de la CEDEAO. Mais fort, la facilitation c'est quoi? Forme na barra de quai pour que négociation abouti. Goodluck a barra de, allez barra de pour que accord de sega sur un ben fin donc. Donc je crois qu'il y a une nuance très importante en gros euro là. Donc il y a absega Moussoro déjà c'est le fait que c'est les doyens des chefs d'État Mali qui a fait. Santana Mounouvla, Blaise Idekounou, Blaise Borin, il y a Djamé Borin, allez de Bénin. Donc absega Moussoro a espérance à une bébé kuma ou un Dalimbala. Et c'est un homme sincère de mon point de vue parce que depuis transition d'Amina Banda Outara Lomé en novembre, Assimi Goïta, vice-président, est parti en décembre. Il a dit il faut revenir ici au Mali discrètement à Assimi Nyogoye. Donc, avec Mali fait, Mali Koba Dusouka. Donc, je crois que blocage nous entre Tania, entre Segingo, 24 mois, nous 16 mois, fort vient pour que débloquer. Comme fait, un compromis de ce rôle, donc c'est la fia. En tout cas, nous n'y avons pas au Tchouala. 24 mois, même 20 mois. En tout cas, je suis sûr qu'il y a des décès quoi. Madala ni forme de décès. Parce que Beba la main, Beba Bouya, Besson Nimba Fana. Et puis il est très discret. À quel intérêt là, moi Nyebali là, il y a son ministre des Affaires étrangères, Robert Dussé. Robert Dussé, ça fait 9 ans. Il a la tête de la diplomatie togolaise. C'est extrêmement important. Donc c'est un homme qui a un carnet d'adresse dense. Mais il y a une réalité ministérielle. Non, Emma Foria. En fait, moi je crois que le régime togolais, c'est ça. Ni fort la guerre, mine de rien, à te fouiller. Lui-même, il est très discret. Il fait avec Atafo. Ni ko kira ribaye ne bolo de jogo fana am be kan o jogo kele ni adopté a kuma man tiama il est efficace. Robert Dussé c'est la même chose. Je crois que be fait non soro Mali Konaté mo chama be jalaki bi CEDEAO fene ka ko Mali bora 5 ans kana 4 ans kana 36 mois là kana 24 mois là c'est ça mais depuis adam na fopi CEDEAO ma al paranye kelenta abe yoro mi ama bouger ka bo est-ce que jusqu'au boutisme te CEDEAO fene kono neta foko jusqu'au boutisme kaba CEDEAO connaît paranye kelenta CEDEAO avait dit que faut être fera transition wanyaka. Aujourd'hui, CEDEAO parle de 16 mois. Donc, à ma paragné d'ota.
Au début, CEDEAO disait que les sanctions tamuna ko faut être fra transition 18 mois. Donc nous boro la bibi na boa 16 mois, cela veut dire qu'ils ont changé de position. Nga fin mun aussi sans ode ka fo CEDEAO fene kan ka laje Mali bougera ou fene ka bouger. Tuguni parce que Mali bougera ko chien saba wala chien nani. Soria foko Malion benaka 5 ans alnia soro ka fo ninte hakila tate soruta parce que Malien chima beaka ko 5 ans. Assisi ko doko ko 6 mois, donc 2 ans, donc 3 ans, donc 1 an, donc 5 ans. Donc, il faut que Malien benaka. Donc, Malien benaka au 5 ans. Malien do benaka, donc 5 ans. Mais do fait que 6 mois. Donc, Malien m'a ben 5 ans. Donc, 5 ans, mon trafo, Mali bora 5 ans, na 4 ans, kabo 4 ans, 3 ans, kabo 3 ans, na 2 ans et demi. Kabo 2 ans et demi, na bibi na met 2 ans. Donc, Mali bougera ko nani nyoko na kera. C'est là où bouger ko kelengera. Bon, al bouger ko fla, parce que c'est là où tu 12 mois fort. Union africaine n'a qu'à 16 mois, donc c'est là où tu as 16 mois. Donc je crois qu'aujourd'hui, al ni munu kaumbe, kafoko, al ni c'est là où be bouger, kubita 18 mois. Donc, fene ku dija, fene ka bouger, nga, cross isoko yoro do fo 600, o de femmier, itise kata négociation na kafoko bon, il n'est pas dingue. Cela veut dire qu'il y a une négociation bali quoi, il y a une négociation bana quoi. Il est datu. C'est comme premier ministre a photo comme na sente kono kafoko, kalofla, kolu baradamne, à partir de, pratiquement du 21. Voilà, aye abora sente nyakor domina. Donc koroba ira kafo ko négociation on be koni mais ko nungu ka baraka. Donc cela veut dire que datuko tolu ka problème blé. Mais je crois qu'il be datuko orola. Mais bibi na wuli ka jo munu be sena comme kani a photo na nous espérons que kafo ko abese ka abouti quelque chose. Tuka mna gela munu be jamana kono bese ka wuli ka boy parce que kaba il faut pas ka nga nyogo negen. Gela be CEDEAO jamana ko c'est-à-dire jamana tonu kan. Mais gela fan chama fene be on fene fiyan parce que problème yorom na olu fe ibita soro sira wore fene bolu porbo olu fe porta on fait ibita soro ka jamana économie be tourner alnia so gela do be ko kay mais ibita soro mado de be gela be kolka mais le pays continue à tourner mais chez nous ibita so gela fama ya on yorom na ibita so jamana jolo kaba metse ka feno fina i kuna fondila soro i kuna fondila o bi se ka ta sugu no ka tanyi ngal ke les grands commerçants anta fo commerçants d'état o be fon soro tourna mais les grands commerçants bibina ibita unyininga adobe no bininga kashiye sori malgré que la bétia fa maintenant sori non sori c'est pas propre seulement au Mali ou au Malien ma fo sori mega misala tayi logique do fo mega misala tayi no ka be to ka ko me ko agrande ba mais ande koko Mali croix sori ande koko Mali croix et on veut pas s'ouvrir sori menale Mali croix be diama tokodi amba soro tokodi Mali sori menale ni kungolo dimi mo mine ita fo ko kungolo dimi be mine me be fura nyini ga kungolo dimi donc ka fo ko gela be fambe fe kan fenema si we gela be fambe fe am fura de nyina nga gela ina tuko na gela be se ka wuli an kan ka wuli ka bo an kan na fo jamana to ba ke tuko na donc bibi na ibita so mauka mara sadi na folo be porula o be ga magasinage sara jien dongodu imaginez be magasin e ka mina marali la magasin na ibugo sara depuis le 9 janvier fo watim na ni embarko wula watim na e bugo wari fenfe sara kono e gula ka fo na dona domina ko dote fra songo kan wa et fin fait doit corriger qui beau bere voilà c'est pour cela que ni atakalaje maba ko embargo souvent pendant la embargo kono wati na ta gela mais l'après embargo donc amese ka monike chuka na jona amese ka wuli ka boyno kase ani numbe se ka benkola to comme ne jamana be se ka bona bibi na e koro isufu yoru kuma kanfo transition ka fin jume priorité jume ka base do resi kase ka jamana no ye jamana sharia comment dirais-je autorité oui kase ka autorité bamba kasi ka te trom na mo be se ka autorité bunya ka élection organisée na fo chogal ira fo le 10 mai il a dit 10 mai na élection ka organisée ni mu maseka kayani le 18 mois baninche ko fanga mena o ba to continuer am ga sécurité mu fo sécurité al na en si to be kala jamana yitise ka kibi ka sécurité la kana 100% fo ka ta jemba o te o jamana te ibe do de kala mo goro fene bena o be do kala o be saka bo mo goro fene bena o be do kala ni réforme politique ta kala je président fene bena ka réforme politique institutionnelle le bena le be fred memba al blo to ko na ka saka jamana ke bela jeli na tar e be do ke bi do fene bena o fene be do ke to ko na ka dafa matita fuy ko fo bara fo ka nganya shi bara ne ma ambe se ka munike gela munu banka ambe se ko wuli to na ka sokol bara nukele sori Ibrahim Diallo mo ko changa ka jala ke pisere o kan katika aparanye nke ka soro malibe ka paranye oke kaba depuis coup d'état ka ke fo kana bla bila ne nyante CEDEAO ka imposition na wala mais bo fam jogori mais problème est romina CEDEAO manipuler le même comme il fait allez le thème Mali ka hera qu'il fait parce que le Mali a tourné dos à la France mais quand même fina kabani c'est-à-dire
peut-être nous t'a fait quand même oui mi ba don c'est-à-dire CEDEAO est timblin quoi Macron de bi yinga kuma famo toutes les difficultés du Mali aujourd'hui c'est Macron, c'est la France. Ces décisions illégitimes, illégales, à Bela Djelen, commandité Macron de fait contre le Mali. Aujourd'hui, un Malien de Coco Malikoura Kaba. Malikoura bise ka ketchiko di mina on amolo kanga jimana la kana ka jimana kono de una kana depuis que le Mali a tourné dos à la France. En sert ka morfo sang, en sert ka mina sang. Aujourd'hui, ni amé Malikoura no fait. Bara munumbe kake. Ode Malikoura tasrai CEDEAO ka ni fenunu anka ni blanco fe bon CEDEAO re kana Mali toko fo anka bo mais ça c'est quasiment impossible non kaba mbeka mi fina ibado le Mali peut avancer sans la CEDEAO aujourd'hui que tous les communiqués de la CEDEAO là ou kana Mali re toko fo le Mali est en train d'avancer aujourd'hui avec coopération sud mi foni. Aujourd'hui, ces pays-là, ils ont quitté dans beaucoup de regroupements sous-régionaux. Aujourd'hui, ces pays, c'est des pays émergents en Afrique. Donc, Amseka, émerger Kassoro, c'est d'abord été. Al-Niglea Bakonokaba. Mbeka Minfo, ni Ankanko, donc, CEDEAO, en cas de négociation, sans flamme, ni Amborako, oui, Kafo, Animalien ou Douya. La canati la moye malien ou ni borako ni an de menyo an baraga nyoko o sanfla ka kaba sanfla mancha anya jumana wora we min fendira min ka chen sanfla aujourd'hui malien de ya nyini ka foko bara min be ka ke ka élection na be ka kalaflu la be kaba ka ta se mali re ka baski administration ka ta mali fambe jumana ka to maliala atise ka ke ni sanfla barate donc on de quel wajibi Issa Sori ne fait pas du journalisme, il fait de l'activisme. Bon, voilà. L'activisme de quoi? Parce que bon, quand j'entends, on pense toujours journaliste quand on va bosser là. C'était journalisme et ça risque pas de journalisme. En fait, il ne me fait jamais faudra. Ni CEDEAO ta. Ça dit quand j'entends un journaliste dire que Mali a possédé CEDEAO là, ça veut dire qu'il n'a même pas compris. Journalisme CEDEAO est mieux. La CEDEAO en réalité, CEDEAO te matayo. Alassane Tate et Amaki Tate. CEDEAO est accordé. Bengando dedo. O benga est mouillé. Jamana obi fara ɲɔgɔn kan aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ pour que a ka se k'a ka commerce yiriwa Mali ala ma Mali garijɛgɛ don kɔgɔji la kɔgɔji bɛ yɔrɔ dɔw la an n'olu bɛ accord signé pour que an ka commerçants bɛ se ka na ni minɛnw ye cogo min dans une certaine facilité libre circulation aussi libre circulation des personnes et des biens mɔgɔ jumɛn b'a fɔ ko en Afrique ici ko CEDEAO la ko ça ce n'est pas une réalité donc minnu bɛ k'a fɔ an ka bɔ CEDEAO la ça veut dire qu'ils ne comprennent même pas ce que ça veut dire la CEDEAO. Flana, si réellement on pouvait se passer de la CEDEAO, on n'allait pas encore négocier. En tout le continent à Barafé, c'est parce qu'on est bloqué. Il faut le reconnaître, on est bloqué. Donc si on est bloqué, pour débloquer la situation, on est obligé de trouver des solutions. Aux solutions de demander, ça c'est aller négocier avec la CEDEAO pour que sanctions nous soient levées. Aux sanctions nous lever mouillé. CEDEAO fait des faut dater de dames quand on respecter pour que transition. En réalité, il faudrait que quand même les gens comprennent. Où il y a une coquelin avec Ibeka. Quand Ibeka soutenu sur du faux, Abinet toi maintenant changera. Ça dit c'est des gens qui changent en fonction du pouvoir. Moi je ne suis pas dans ça. Je ne suis pas dans ça. Me fait comme il faut je ne suis pas dans ça. Et Flana est mieux. Ni n'a me fait Mali transition et regard ici. J'ai tout le temps conseillé à Assimi une longue transition. D'abord le 14 janvier mobilisation Djatemine et toutes les mobilisations qui ont eu lieu après. Djama beka diminué. Odonta, ça a été un fiasco. Tout le monde sait que Kununta, ça a été un fiasco. Donc, me fait comme il faudra. Djamana Migono, les gens n'ont pas un repas au quotidien. Au Djamana, chaque fois, c'est des hommes politiques qui s'asseyent pour dire Aïbo, Angani soutenu. Ils ont voulu en tout cas tromper les gens en disant Ata armée soutenue. Armée soutenue, c'est des hommes politiques qui étaient derrière le meeting d'hier. Donc, me fait comme il faudra. Angabo ni combat, Mali combat, Angabo Mokola.
allez au lieu de Morocco là, on me maliko de là. Dis-moi maliko là. Franchement, ni Mali be se ka bo ni crise ngona choko. Anga ngo atire pose. Mamadou Kane mo ka chama be CEDEAO jala ki kate ka bouger ko ina ebo analyser chogodi parce que Sori ni Youssouf ka geger no non mais il ne fait l'homme d'aucun doute. Entendre ngona que la CEDEAO est une organisation manipulée. Voilà. Cela est clair. Il CEDEAO Kola et CEDEAO Kola. La CEDEAO est une organisation manipulée. Une organisation téléguidée. C'est ça la réalité. En tant que on a sanctions c'est des sanctions qui n'existent nulle part. À tes textes pour y donc ce que soutenir personne. Maintenant, une solution il y a mais boire qu'on a sinon bien kenanga. Mais nous faisons métaphore quand on bosse CEDEAO là. Mais on a droit de donner ça. Moi je suis pas d'accord avec Youssouf. Moi je respecte l'avis de tout le monde. Ceux qui estiment qu'on a bossé CEDEAO là, il y a beaucoup de pays qui ne sont pas dans la CEDEAO. Ah bon? Mais Mamadou, c'est trop simple. L'Algérie, pardon, pas la Mauritanie. Moi, je suis pas dans les débats de dire que Mouno Kangabo CEDEAO là, ils n'ont rien compris. Je suis pas d'accord avec ça. Il faut respecter ceux qui estiment aujourd'hui que compte tenu de la situation, Bingani Mgara Malika, Ebe Djokulu Doladi, O Djokulu Binika. C'est ton droit le plus absolu. C'est ton droit le plus absolu. Je ne suis pas là pour dire que ouais, je suis d'accord avec Youssouf, je suis d'accord avec Sori. Moi, je joue un peu l'équilibriste pour dire que Angabek Avibouya. Namebo, Ramadou, une solution mais sur alors. Sinon, il n'y a aucun pays au monde. On a cité le Rwanda. On a cité le Rwanda tout à l'heure. Non. Il faut qu'on nous propose des alternatives. Youssouf, on s'écoute. On a cité le Rwanda. Moi, j'ai cité le Rwanda. Le Rwanda a pratiquement quitté toutes les organisations. Il y a eu des réformes majeures, mais ils ont travaillé. Ils s'annoncent on a qu'à baraquer. Na on sona en Malion. Malika Fatukan, Wallah, na on sona qu'à baraquer. C'est là où t'es ça. Na on sona qu'à baraquer. Barafi, mais est-ce que la population a bien boula? On a un problème, c'est ça le problème aujourd'hui. On a un problème. Souri n'est pas prêt à faire ça. Kano aussi la même chose. Moi aussi la même chose. Nico, alternative, ça. Et l'exode rural aujourd'hui. Nene, anga bomako fallait faire katakatanembola, nous mototaxi, nous souvetiens. Parce que, en milieu rural aujourd'hui, mais ce n'est pas quelqu'un un bon rôle. On a le fleuve Niger, on a ce soleil, l'antique à chier exploité. Isaranga nyama de selemi ga exploiter anga botoliju ande selemi ga exploiter ame bara de ke na bara ke sedo otesa ba mute sedo yi ame bo isa nato dynamique on a sedo kono moi ne ma fo nous flare ka kuma me ka kuma sonjira re ka fo muno kanga bo ubu jo feke a condition anga bara ke na so na ka bara bo sedo là aujourd'hui en tout cas coopération partenariat uni avec d'autres pays l'Algérie, la Mauritanie, même la Guinée à côté. Non, moi je crois que c'est aussi simple que cela, mais à condition qu'on accepte de travailler et qu'on soit moins dépendant. C'est-à-dire, on a un chiffre qui a le même rôle là. Ni man ni ambe ça. On a fait un background, production locale sur place, on a fait un consommé, et ça c'est fini. Sinon, quand on a embrassé dans le camessa, on a gagné avec tout. Wallahi, ante ça. Aïwa. Na barake, ala de ça fait, on a bejo. Il y a rien à faire. Aïwa. Ametanya fait, au makele gamba et kafo, ça dit, quand il y a mon faux, Bena Akilnata. C'est ça. Aujourd'hui, Ekakuma de Banane Tamaba. Aujourd'hui, Bena Akilnataro, Beka Akilnata Kangabouya, je suis tout à fait d'accord avec lui. Parce que na forako, démocratie de Jamana Kono, ni atafo, ni atatfo. Nga bibi na, amega Mauritanie moun foko, bora Sedaola, Mauritanie mega nyini ka dignata Sedaola. Mauritanie mega nyini dat ka elai. Clairement. Bibina l'Algérie la même chose. Maroc, le Maroc aussi la même chose. Pour des raisons. Attends, il a un message, je n'ai pas parlé. C'était une occasion. Les sanctions devaient être une occasion pour nous de freiner notre chemin. La message. Nango takalaje Bibina Malia Mousigile me Côte d'Ivoire Mouyato Gela ou Lega Kabuka. Carte de séjour ko Ula Kaboy. C'est là où Niato na Ula Kabuka. Séjour de Côte d'Ivoire. Séjour de Côte d'Ivoire. Alassane Dramane quand même me présent aller de haut un sur le séjour là Tibolo Begenga boy. Au problème tu sorry Josana la kumana ne orfeina depuis le 14 janvier. Sanction bina Malika le 9 janvier, le 10 janvier né anga communiqué mais anga bogata boulevard indépendance là. J'ai dit sur ce même plateau.
e sori ko non kan ka boko ka taga ngwa awma an ka bara de kɛ bara de b'a to an bɛ ɲina CEDEAO kan mais tɔw fɛnɛ bɛ n'an tun ye bara kɛ sori jɔ an ka tila kuma na n'an tun y'an ɲɛsin bara ma bibi na an bɛ ka fɔ ko tɔw bɛ ka siran Urana ɲɛ Urana ma bɔ ka manifester u ye bara de kɛ et ils ne sont pas ka i k'u si u ka micro kɔfɛ walima k'u si écran kɔfɛ k'u ta kɛ ko Faransi nana bi an kan ils n'ont pas fait ça u ye bara de kɛ an ka taa Japon bibi na sori an bɛ kuma ale bɛ ka kuma micro min na n'i y'o micro japonais sɔrɔ sa marque japonais sɔrɔ sa e bɛ mun de fɔ ko nin ye marque japonaise i b'a fɔ kun jumɛn na parce que u ye baara de kɛ bɔn taara ci u kan kaba bɔn binna u kan waati min na k'u ka jamana kan daraki o binna u kan waati min na mɔgɔ tɔw de b'a fɔ mais i tɛ japonais sigilen kuma si k'a fɔ ko nin kɛra na nin kɛra na mais u ye baara de kɛ hali japonais fɛ u tɛ baara bila kɛ u bɛ fula rouge dɔ siri u kunkolo la ka taa baara yɔrɔ k'u ka dusumango la mais u bɛ baara de kɛ mais n'an ma o baara kɛ an ko an ka bɔ nin na an bɛ bɔ nin na e bɛ bɔ la port de b'e bolo k'a fɔ ko wa k'an bɛ kɔgɔji sama ka na dɔ ka bɔ ko dɔrɔn an bɛ kɔgɔji sama ka na mala kɔgɔji bɛ sama ka na e ka bɔ k'a fɔ ko e ka fɔ ko dugukolo b'an fɛ yan dugukolo bɛ sɛnɛ ni an ka ɲɔgɔn na la n bɛ bɔ kuma na yɔrɔ min na an b'a fɔ ko non ko dugukolo b'an fɛ an bɛ se ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ ye nafolo de sɛnɛ fɔ a moyen de ka k'i bolo moyen jumɛn b'e bolo ka se ka sɛnɛ kɛ moyen jumɛn b'e bolo k'e ka dugukolo nafolo kɛ moyen jumɛn b'e bolo ka nin kɛ c'est à dire solution nin bɛɛ de ka o tɛ taa foyi kɛ fo ka baara kɛ kuma t'o kɛ ko dusu t'o kɛ dusu tɛ baara kɛ kuma tɛ baara kɛ Mamadou Kane carburant ko dɛsɛ bɛ ka ye Bamakɔ yan nɔ an k'an ka jɔrɔ a la wa d'abord i y'a jateminɛ wa ani fana an k'an ka jɔrɔ wa i y'a jateminɛ ka fɔ ko carburant ko dɛsɛ bɛ ka na ani a bɛ ɲɛfɔ cogo di n y'a jateminɛ c'est-à-dire que le groupement professionnel du pétrole donc grève ko fana bɛ k'a tɔ juguya quoi parce que les multinationales Oryx Total Shell olu datigɛlen depuis mercredi je crois que u ka grève bɛ ban bi sini baara bɛ daminɛ bon les stations locales olu bɛ ka continuer bon a bɛ faamuya parce que n'i ye ninnu ka salaire fana ta c'est extraordinaire quoi c'est-à-dire un pompiste je crois c'est 40 000. 30 000 au Sénégal. Je ne suis donc carburant ko gɛlɛya in ye olu ka grève de nɔ. Mais olu ta non k'a fɔ ko crise bɛ yen moi je crois pas qu'il y ait une crise bɛ yen nɔ olu ka grève fanba b'a la. Gasoil kɔni problème bɛ yen nɔ parce que comme vous l'avez suivi 4 millions de litres bɔra Guinée ka na. Donc non moi je crois que à ce point k'a fɔ ko an ka jɔrɔ ne ma da la mais c'est que sur grève ko in de bɛ ka situation paralysée. Youssouf e y'a jateminɛ ani an ka. Non je crois que carburant ko pénurie ye min ye. D'abord la guerre Russie au Nobala et flana embargo Mimbangan parce que souvent on a produit bloqué les ports d'eau là c'est pour que dans Guinée anya jatemina Guinée a volé à notre secours au lieu litrake gasoil litrake do dama pour qu'on se ka en débrouiller nous moi je crois que embargo ni guerre min be Ukraine Russie ni Ukraine au lieu qu'on jouer à carburant en Kosovo parce que la Russie c'est le deuxième exportateur, je crois, du pétrole au monde. Donc, nous avons Jaguar, juillet, FMBK. Ensuite, on a embargo, Mimbanga. Donc, on fait facteur flying. On a dit, nous avons mis pour pomper sur nous grève. Voilà, on a fait un peu non, je crois que nous faisons un embargo pour et puis nous avons grève là-bas. C'est que on va toujours sentir parce que nous Russie, Ukraine, guerre là-bas. On veut jouer fin de surtout les prix. Voilà, surtout les prix. Donc, on va au senti donner. Mais, je crois que solution mais sur l'embargo ou l'anga quoi. Sorry Brendel. Pénurie bon, ce que moi je ne comprends pas. Pénurie de atayere. Non, il y a manque, pénurie également. Voilà. Manque c'est-à-dire il va faut atayere. C'est-à-dire que problème d'obé, il faut. Mais est-ce que mon non, justement problème bien quoi. Et moi, n'est pas pénurie de témoigner en matière de carburant, parce que embargo là, il faut être précis. Hydrocarbures d'accord. Oui. Kaba, n'oublions pas, Covid bimbe, Adam l'enclé faut qu'on a blabila au Corolo Banca. Russie, Gelembe, Ukraine. La Russie étant le deuxième pays producteur de pétrole, autant embargo be Russie qu'a produit quoi. Stogu be sororo ni Dimanaworo be ravitaillé, ni Mali referbetata au Lubulo, ni autant que les mecs embargo birisika wajibi do gelea kado akono mais moi je crois que depuis ni konu kadamene essence be kado to me pétrole be kado to me gazole be kado to me en fait gelea madu ola moi à ma connaissance parce que mo manganga joro mimbe kaye station de Madolani sasiko teka mo teka invité c'est parce que tout simplement o mogo ba don an ka barakɛla minnu bɛ n'u ka essence feere mɔgɔw ma an n'u bɛ ɲɔgɔn na donc ni essence caman ta
en cas de problème il va perdre du sort sinon ne nya te gele fo ila akona la kama Malik Konate. Voilà. Bon, je crois que ton yon be clean for bibi na ni ay ka fo mo ga gri station do ka rambe jo station na parce que station chama be no datu ne no ye station multinational le mun be ka fo ku be jamana wora station do donc o le be grève la kraso be ma buga ke mais ka fo ko station essentiel ko problème be c'est-à-dire taji ko problème yere be a problème be romena o ye ka fo bibi na rusini ikrembe nyona o gelabe anu ka taji fama be bo Dakar ale ni Abidjan c'est-à-dire Côte d'Ivoire ni Sénégal là donc Côte d'Ivoire ni Sénégal a décidé ka réserve ku fait faut ko de ka fo mo ko Côte d'Ivoire a décidé o luka karibina mbunu fait ka se ka mine ka blue fait ka réserve ke Sénégal fene a décidé carrément fene bi no le fait ko le fene be réserve ke yo kele ne fo mais au de ko so ça dit besrani no bibi na me domina rusini krenga kelela taji ko gelam menale donc mumbo lu fe yana olu ko la bokko no di malima ko bo garder u fe olu be réserve ke ivoire fene o kele ne fo o de ko so ni ata kala jali ango kamina 4 millions de gasoil menale o fene ka fo o gasoil nte ka fo kabina destiny station na ou dessiner nos énergie de la énergie fene bina ka stock de renforcer c'est-à-dire ka dobla bolokoro chuga mina na kira chuga mina kira chugo groupe nun ka se ga wuli nyesigi énergie fene be ka nyesigi de ke ka gasoil ke donc 2 millions soro kaba a totra 4 millions 2 millions to ko mina ka se ka foroka na gela ere muye fin flado pompisi mbe gela la grève la a flana e muye ni jamana flambe ni asoro ka fokanga essence be bo wala gaz be oluko kolub na réserve ko olut me munda mani aso kemega sa nube bikono tondama ibita so we chama ne bola chama ka ska bela jele fo ka walid ma do jama ko chama ye bese ci ko émission jara ko volume ko mbala ambu bela jele fo ko walid ma do bitu na po bolo me ne ka krafe la radio fanfe mi nye Ousmane Togo alep me réalisation na drama ko ne daka alep me résidente na ambe folidi bamsa jogolojo ambe afo Mohamed Karambe yanfo Orange la amba fo aba yanfo Segu kifo Musa Jigiba ambe folidi afenema Kulbi incomparable style ambe foli badi ma ka foli di kanumbaga o kelengel na bela jele ma chama mbaye mbese chama basara idra ini sokoma petit aywa ala ka claire cha Malik Konate Sori Ibrahim Diallo Mamadou Kan Yusuf Sissoko amba o befo ka wol mado aw ka ambe sibiri were ni jam kan kelen keneka wa salam